karamɔgɔ kɛ karamɔgɔ Madi a bɛ cogo di somɔgɔw baasi tɛ yen a bɛ yan an bɛ yan a bɛ hɛrɛ la hɛrɛ la cɛ mun ye yɛrɛ si yan dɛ mun y'i don yan ala ta fɔli kɔni tɛ mɔgɔ dɔ wo na yan dɛ ne ma deli ka ala ta fɔli ka mɔgɔ si don kaso la i y'ala ka sira bila ka k'i ta kɛ intérêt i b'a sɔrɔ o de y'a fɔ ko n'a bɛ wajibi a y'a yɛrɛ dɔn a ye ala ta fɔ a ka d'aw ma a b'o de dɔn i bɛ t'i da don mun politique ko la ye i bɛ yɛrɛ dɔn de yɛrɛ dɔn de ka ɲi wa yɛrɛ dɔn ka fisa mɔgɔ dɔn ni so dɔn ninnu ye quoi hali n'i bɛ fali dɔn ka n'i sigi a tulo kan dɛ sinon i t'o ɲɔgɔn jɔjugu fili ji la est ce que i y'a fɔ ko ala ye kelen ye ko dɔ ye minɛ k'e don kaso la i y'a fɔ ko Mamadu ye ciden ye kisi nɛɛma b'a kan ko e minɛna ka don kaso la olu tɛ se ka mɔgɔ don kaso la o ni hali fɔra dɔrɔn o y'a sɔrɔ a tiɲɛna de hali ni mun y'a dɔn dɔrɔn o b'a sɔrɔ a tiɲɛna de e yɛrɛ e nali nafa foyi t'e la e nali nafa jumɛn sisan a nafa yɛrɛ de jumɛn ne nani nafaba dɔ ye n nana i conseil ne conseil yɔrɔ de yan bere bila k'i ladiya bere bila k'i ladiya n ko ne de kuma ko bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ala de y'a kɛ garisɛgɛ ko ye dɔrɔn ne nana fɔlɔ ɲinɛw fana bɛ yan ani ɲinɛw bɛ si ɲɔgɔn yan ne yɛrɛ tun y'a fɔ ala de y'a kɛ garisɛgɛ ko ye komi ne fɔlɔ nana e fɔlɔ nana jɔn bɛ na e fɛ ko ne na ka deuxième yan ne y'a bɛɛ dabila mɔgɔ la sɔmi ne ye suba ye ne yɛrɛ tun ko n ma ɲini k'a lajɛ n ko a kana kini tɔni d'i ma n ko a ka kini tɔni d'i ma ka kini tɔni parce que bɛrɛ tɛ yen o an yɛrɛ ma se ka bɛrɛ dun komi maanifinya ye gasi ye n'an bɛ jɛla kɛnɛma ni dɔ donna Madi i bɛ wo la yan kɛ kini tɔni tɛ ayi a ka ɲi kini tɔni bɛ kini ala kama a bɛ ka ne tɔɔrɔ dɛ taw bi ka ne tɔɔrɔ ala kama a ye taa a yɛrɛ n'a ka kini hinɛ minɛ a ye sabali ala kama a ye taa ala kama a ye taa ala kama a ye taa mɔgɔ fila banfɛ tɛ yen ala kana ne tɔɔrɔ fi taa ala ka yɛrɛ d'a ma n'an ɲɔgɔn ala ka